Alima aya wani bilaje kuma ina ngali ko kedo nana ale sigile ala kirama ya so fanda ya be ke ina satala ko kirane nana sage bana nana salama ya be na ke nana de Allah ko kenye kira ko chema akone ba fe sage ka ba akui ka filiko jumado ane alamisa aya ni globe na ni fanda ya bida eki jambre na katala akoni ka fini ko alamsani juma ayi bolo shi udu kulunya kwali ni ka jubu nya kerenye basa baro sikatena de cheindara ayaka fini ko alamsani juma ala yin na bolo di chema ala di kamishiwere bunya abena farada besiri wallahi kana dese fardawla kana toke juma o juma kakila kana dese juma la ane mishitigu mo karla nyona furutigu aye mishu biya yele werela dono sa awulila kana ala kiramo ako kira nana ka dugo kenye fune wel ka ba no tenet na lijine ebli kira kwa mao akui ka fini ko arabado ani samedi do Allahu akbar sigatena sheya ka fini ko arabani samedi akan na gulo kala ko mi yeji ke fle ko ne ya dabri wari bana wallahi ni ay sedima ni masake ye famay ka fini ko dote arabani samedi no kere ka masaya be ba na ka masake ni sebiye ika fini kodo ite arabani samedi no kera ika masaya biche aba jando ni na satala ala ko fesa ni ya soro shugo bi mami ngono iklo joy bi na shugo do sisa ni mami shura shugo e bal hada madde ka nyana maya jobiridi odokra Alama masake shita abi here soronati shugo abi shugo alama mashita abi here do soronati shugo abi shugo ashugo bedala meni tardo eba family o tardo automatique masere koede atigoe abi la ya mefa sumalo atwadi selibakalo do atamana wayu la koi ngana na shugo de na shugo la shugo yuli bali do ni mami shugura ni shugura kaye ede be mo ye sangulula jala mugutigu doa qur'ana kala na doa mo be ka tama sangulula sigaka ala yida ede bi ke ma baye ikutoba bifo ma koro kaledo nga saka tesa ba ibali ka sahere satala yichendere ni mami shugura kaye ko polisi utari mine uye melati ki bolola wale ma utani kasola ikaji masaya ala yulati wallahi baharo kana kuma bele isigi ka do kono yeche wala wikele jamana yarenye madi ni bogala kaba ni mami shugura kama ndukura yi bolola wikaje kasola ni shugura kamarfa ye mabulo amachi wela bekele kama ijugu fe wallahi wodo pa bi jando yere la de ni yo ye mamina bi mi fale so sambe ibi to do kari dro kulishita la ka to bi ki kunai patigu yere ubi biya dige kunai Allahu akbar sakala sa ni shugura ni ta tule idara ye kwana nyine ka tese ko o wati na o ika ko ni na tule di atkura grasega ti daile foi ni ye mobili kono iba ka mobili boyi ba kono ya bu bi ni ka here do che ni shugura ki ye sama sambe ni fama do bi na jase da mami ya bi do lita ni ba saraka ni fini muso fini ka di balima muso ma satala ni shugura surukula ibina geresega soro mi ngabo ni bi muso fini ka saraka ka di balima muso ma suruku ye sugo mi ale sugo de na bangera suruku de ayana ta be soro chete muso te ni mi nu nyeshi mi mo ka ke muso de bi ke muso suruku bo tugo satala abharo
ni muso sugora n'a ye gorogo ye walima a sugora a ye san ye sanmisɛnnin dɔ ye o muso bɛ na gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ den kɔrɔ ni muso sugora miliya la o b'o cogo la ni muso sugora k'a ye ale bɛ san de ye wali cɛ sugora la san min b'a filɛ fili ɲɛ da o ye tɔgɔtigi sa ye o ye jinɛ sitan na o b'i n'i ka hɛrɛ kɛ n'o ma bɔ yen i ti hɛrɛ sɔrɔ. Ni sugora k'i yɛrɛ sugufiyɛ kɔnɔ i bɛna jama mara o ye Ala ka dilalen ni sugora k'a y'i ka so jɔ la sugufiyɛ rɔ i bɛna jama mara Ala y'o dilan i ye kaban ni sugora k'a ye sanji bɛ k'i bugɔ hɛrɛ dɔ bɛ yen Ala y'a labɛn mɛ hɛrɛ yɔrɔ ka jɛ i la ni saraka dɛsɛ i t'a sɔrɔ n'an ko an bɛ saraka in tɛ fɔ wa a bɛ gɛlɛya koyi a n'a saraka ka ca tuma ni maa min sugora i sugora k'a ye e bɛ yɛlɛ la ka taa i taara don dibi la o tuma na tɔɔrɔ min kun b'i kan ni tɔɔrɔ dɔ tun bɛ nin sɔrɔ ni donni jugu kalo dibi la ni maa min sugora kalo la ni muso bɛ na den dɔ sɔrɔ i b'a sɔrɔ i ka sanji kanfin na a den bɛ kɛ masakɛ a ka jamana bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ ni maa min sugora tile la i den bɛ na awa i muso bɛ na den dɔ sɔrɔ awa a bɛ kɛ awa tɔgɔtigi ba ye jalatigi don mɛ ni maa saraka a den bɛ kɛ donso ye walima soma a denmisɛnnin bɛ se ka taa bolo ta k'a sigi o tɛna. Ni maa min sugora kuru la k'i bɛ kurujan sanfɛ ni sugora o la i ka ɲɛnamaya i bɛ saraka bɔ dɛgɛ la k'a di denmisɛnw ma waati bɛɛ i ka ɲɛnamaya tɔ bɛ na kɛ desajigi ye ni sugora k'a ye i bɛ ka sumana kuru boli baji kan i bɛ hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ dugu waati ko dɔ bɛ don a la ka na nafolo tiɲɛ. Ni sugora ka marifa y'i bolo o tuma na i ye dɛbɛli min tigɛ diɲɛlatigɛ la i ka dɛbɛli ɲan'i bolo. Ni sugora k'a ye bɛ sira min fɛ n'a kɛra bɔgɔ nɔrɔ ye n'i bɛ tiɲɛ i bɛ ciwo o bɔgɔ in na o y'i ka hadamadenya i bɛ sira min fɛ o waati bɛɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ o sira bila sira ɲuman tɛ ni sugora i bɛ seli la misiri kɔnɔ i jɛɲɔgɔn bɛ kɛ maa hakilimaw ye o waati ni sugora k'i ye selijiminɛ la i b'i bolo don fo la o waati o bɛ fisaya i ma. Ni sugora k'a ye i bɛ ka mobili poussé i bolo bɛ na don sugoya dɔ la ni sugora k'a ye boyati b'i bolo k'a poussé i bɛ na don sugoya la ni sugora k'i ye i bɛ ka mobili ko i bɛ na don sugoya dɔ la n'i ye guwa jɔlen ye tebolow b'a sanfɛ wali baasi nin cogo la i bɛ na don sugoya la ni sugora k'a ye i bɛ ka bɔgɔ kelen kɛ ka so mun i bɛ na don sugoya la n'i ye ni daba ye i bɛ ka dugu de wuli i bɛ na don sugoya la. Ni sugora ajiro pana a binna fo k'a yɛrɛkɛ o ye jigilamɔgɔ dɔ faatu ta ye n'i sigilen ye sugo la i bɛ ka daga kɔnɔ siyani wali balima dɔ bɛ ka daga kɔnɔ siyani fɛn tɛ daga kɔnɔ o ye faatuli kɛlen ye n'i sugora i mɔmuso la wali i ba la min faatulen don wali i fa la kana fɛn wɛrɛ kɛ i bɛ ɲɔ de ɲini wali malojala i b'a saraka tu i ye saraka ɲini fɛ. Ni sugora o waati la ni sugora k'a ye i ye miniɲan faga i yɛrɛ bolo y'a joli ye jinɛ sitana dɔ b'i bɔ o y'o kɛ ko bannen ye ni sugora k'i ye baji cɛ ma ji k'a filɛ ji da filɛ i bɛ wari min mara n'o ma dun ka ban dɔ wɛrɛ t'i sɔrɔ bilen ni sugora i bɛ pan sanfɛ komi kɔnɔ i bɛ ko o ko daminɛ o t'i laban. Ni sugora k'i ye moto sanfɛ muso dɔ bɛ na nɔrɔ i la a bɛ kɛ furu ye ni sugora k'a ye moto pinɛ bi sɔgɔla n'i ye i bɛ k'a kolokolo o furuko dabila i bɛ san saba kɛ i tɛgɛ t'i da o muso kan ni sugora nɛgɛso la i bɛ k'a boli i bɛ na don musoko dɔ la i b'i si tila bɛɛ k'a furu ti sabati. Walasa a dɔn don. O tuma muso dɔ sɔrɔ yɛrɛmaw bɛ yen n'i bɛ muso furu ka to i ka so a bɛ filɛ muso minnu kumatɔ n'u weleli kɔfɛ n'u bɛ laminɛni kɛ o kinimuso fɛ kininaba fɛ o ye muso furu ta ye. An bɛ jiri ninnu dɔw to yen. A baraji. Numu kana taa bɔ musow la yen bi. A ma nɔgɔ dɛ. An bɛ numu tugu la.
ni muso min ye burusi bɔ ni muso ye burusi bɔ du kɔnɔ ni cɛ ma yiri ko i tɔgɔ bi tulusa dɛ ni tɔgɔ ye solomani o ti fɔ ni tɔgɔ ye seyidu o ti fɔ ni tɔgɔ ye awayaya o ye baani ye a bi fɔ sa de ko minɛ t'anw ka so. siribe maharo ye tiɲɛ dɛ. tilebadomuso o fana y'o cogo kelen ye a b'a janto in na bari hadamaden ka hɛrɛ bi bɔ fɛn min na muso dɔw su la o k'a di hɛrɛ gɛ n'i ye denmisɛnnin ye ka tere taama i b'a gɛ tere la maa min b'a se fofo a kɔ i b'a fɔ samara juru tigɛla ni denmisɛnnin y'a kɛ a y'a bugɔ a la ti hɛrɛ la don so kɔnɔ ni bonɛ tɛ ni denmisɛnninw bɔra n'u bɛ taa banakɔtaa la so kɔfɛ i bɛ t'u jate minɛ n'i ye musomanin min sigilen ye k'a kɔ don so ma o furu yɔrɔ de bɛ janya ka don o don i b'a hinɛ minɛ n'i ye min sigilen ye k'a ɲɛsin so kɔnɔna ma o bɛ furu soda la ye. n'i ye denmisɛnninw ye bɔgɔtɔ tobi la u bɛ tulonkɛ la i bɛ gɛrɛ u la k'u jate minɛ n'i y'a ye min bɛ kɛrɛfɛ o tɛ ka gɛrɛ u la o musomanin furu man di u b'a si bɛɛ kɛ a tɛ furu sɔrɔ. n'i ye denmisɛnninw ye ka bɔgɔkunninw bɔ o kɔ la ko den b'u kɔ la n'i ye min ye ka bɔgɔkunnin ta k'o da sen kan ko den si min n'o furula dɔrɔn o bɛ gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. baharo ka tɛ na sa. a b'a janto nin na ni maa bi dɔn nin cogow de la. nin do tɛ n'i ye cɛ min ye k'a dasi bi kɔ ka mini o bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni maa min kalangafe bɔra ka jigin ka na taa sira la o ka hɛrɛ t'i la ba kun dɛ i bɛ taa dugalen a bɛ gili min ci hali ni dugalen ye san 100 kɛ a gili in tɛ se duguma i bɛ t'o den ɲɛnɛ tigɛ i b'i ko n'a ye n'o kɛra ala b'i ɲɛ i ma n'o tɛ i bɛ sa sɛgɛn ni teliw bɔra kumu na teliw ye fasɔn saba ye. siribe a fɔra wala an ka taa a fa tɛ mɔte dɔnni bulo an ka taa sabado fama teliw bɛ yen fama teliw bɛ yen dɛ nka teliw bɛ yen n'o nɔrɔli la i bɛ nɛgɛso kolon boli dɛ walahi i b'a bali siga t'a la siribe ala kana n da ko ye n'o tɛ dɔ bɛ ban a tɛ n'a rɔ siga t'a la o tuma na an bɛ kunkolo falen maa kɛlen k'i kɔlɔsi kow la ka bugukɔnɔ dumuni a bɛ futinɛ se maa ma ɲamaɲama bɛ caya so min na o tigi t'i hɛrɛ sɔrɔ maa min b'i da dilan kɔnɔ k'i se fila cɛ da tɛnɛ la o tigi bɛ sa tunga fɛ maa min bɛ dumuni minɛ sigi a kibiri sanfɛ a b'a dun hali n'a den ye kan ye a bɛ kɔrɔ don min den bɛɛ bɛ taa k'a to yen siga t'a la dɛ muso min bɛ duloki bɔ a kan na k'a sigi cɛ ka du kɔnɔ o cɛ kɔni ka so hɛrɛ ti basigi mɛlɛkɛ ɲuman ti don muso min m'o kɛ a bɛ den minnu bange a tila bɛɛ bɛ kɛ ɲama ye den bɛ se ka san 3 kɛ a kan ti s'a kunkolo kɔrɔ ɲɛ bi bɔ a bɛ ŋunuma siga t'a la dɛ maa min b'a sɔnni tigɛ n'a ye o bɛ maa si dɔgɔya maa min b'a tulo labɔ su fɛ o kumana fɛ a b'o kalama kun kɛlɛ a bɛ tila k'a ɲinɔ bɔ a tulo bɛ don a dahirimɛw la nka a si ti k'a ɲɛ. ti k'a ɲɛna nin ye tiɲɛ ye dɛ. maa min bɛ ndotosogo dun muso kɔnɔma o den bɛ kɛ nso ye. kana sogo dun o den bɛ kɛ kuma fila fɔlɔ ye. muso kɔnɔma mana bamasogo dun o den fana bɛ kɛ bandi kɔlen ye n'a ye hɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a b'a dun. siga t'a la dɛ. ne bɛ maa la. siga t'a la. ni muso ye dilan jukɔrɔla fura n'a bɔra tigɛ kan ni muso lasiritɔ don n'a y'o tigɛ wɔrɔ k'a ɲimi ɲinɛw nɔfɛ o tuma n'a ye den sɔrɔ den bɛ kɛ denjugu ye. a b'a dogo hali a yɛrɛ ma. siga t'a la dɛ. muso min b'a to du kɔnɔ a bɛ dumuni minɛ sigi finɛtiri la n'a donna bon kɔnɔ a bɛ t'o jigi k'o dun n'a ye den bange den bɛ kɛ dusu fana ye a bɛ kogo ta mɔgɔw ka hɛrɛw nɔfɛ muso min bɛ ɲama fura du kɔnɔ a bɛ jɔ kogo la k'a seri kɛnɛ ma o bɛ du tinɛ tiɲɛ maa barika ma sɔrɔ man di o du kɔnɔ. baharo a walawala sa.
Mami bi kwa kaso fitirida abe duwela make kasoro jarlate kati passport iburo basiketa wallahi anti basiketa aba jandu nuna skatenda maka na kafe mongolo shinunu nundo ni mami me suko jiro malila ni ke chugo ni fani bata kife kifere la wajibi ke lufe skatala aba jandu nina ni suwara ndotola we derasege ni ye ndoto ye ndoto wokolo ko ita bali ibina mine ka do kasura mana ko dolate Allah ni suwe parola we javat kele kama ni kolongoro do ije nyongoro do we he kono ba fe ki kakumba ni suwara wulula we kala fe mo do ki juguya ma juguya ti fenjeye wulu e warade ade mo fe fa bi balo me juguya ba ti ko le ni suwara japanila ni suwara mo be nyona ni suwara zamela kiya tobile du wasura mo be ka debeli jugu ke kororo bana debe ni mine ni suwara ko tori iki we debeli jugu ni suwara tori doniro o bana bamandi ni suwara aye sayiki tobila mone doila ni suwara jolikelela tobila kuma do fima ko kisa ti boy kono ni suwara kaye mado ya bro korota ya kamangorola shie to ikaso no do do ibe kele do sore masinai Allahu akbar baharo wala lahi ni shugura kadwale ye achira kuma na dobe ki mangudu chi ko fe ki ka hero chi ni shugura ka perfection yela ibi to ju me yela ibi ka ko me ka dubla taala ni dengo hamibe mamina nya fawiya ni dengo hamibila bi muso tiga denzoro nora sana fala ala misado korani klebi kana susu ni ya susu kurushi bala tu bismillah surugu batara de ngalifa duwana de una ngade ngona fabi duwa kwa tifa koi kwa kalifa kagele ne ko ala ne ko akira ni o twala ibi soro ka susu muso ba ken najiro ka ken libitan na ya me ala ye de dam Apa je mamote abracha ngata nini ya deligui ala sona otuma ni mami ye masake wali ma ye jama kafolai ni bita jamala wati da e ba ye e jama nyema e mi doya ledo afile ni ye abrawalo jibaro ngoko mina da mo sisa ngoku be jira o ya yiri ibi dara tade wali ma ibi da ngoku sasugula ibi nanae iba fo tu bismillah ne jibaro ngoku mi miri cheuka ka miri musoka tu bismillah ne jibaro ngoku ne kobaro ngoku mi miri cheuka ka miri musoka tu bismillah ne folabaro ngoku mi miri cheudala ka miri musodala ne ko ala amakira kuma ibi sura ka ne ngoku kusaba ka sura ki ko ni tara keleminga ibi sigi munu ka Allahu akbar bahru wala dobe ala yilisa ni nyele ma boya andiseka ante pla wa fotra skatala yeche mani boy meta ni ma mi ngara dugu kono ni gara nyema bae ibi ni ngalike ibi kurushi de tu lahi lemuru kumuni be tietile ada tu odala shikulu be kala ni kurushi ni be dugula ni ma mi ni la kali osh ala yo shiba wallahi ga kurushi mai amaire ando to bula aya anjoida ngale abechene ke inso namasi sika bima korobo doya skatala ayo wanga fo amini ngele fo me bara yo bismillah abrachi ibe dugumina ibe dugutigi saba de ta yere be dugumina dugutigi saba o de ta tu bismillah ne ni karsa dugutigi karsa kunye flanye ne karsa dugutigi ma doya ne ti doya dubina ne karsa dugutigi ma ne ne ti ne dubina tu bismillah ne ni karsa dugutigi ma kunye flanye no ma ne dubina ne ti ne no ma doya dubina ne ti doya dubina ne dugutigi saba na
ta I b'a fana kurusi to o kan I bɛ sɔrɔ ka na daminɛ mun ma ne ni dugu in bolokoli kuntigi tun ye filan ye n'o ma na ni dugudenw fɛ ne tɛna na ni I bɛ sɔrɔ ka kɔmatigiw ta I b'olu fɔ hali ni t'u tɔgɔ dɔn I b'a fɔ dugu in kɔmatigi ne n'o tun ye filan ye ne ma na ni ne nɛnima Sibandɔ ani Ɲitakɛ n'o kɛra sifuri n'i bɛ taa jama min na I bɛ dɔ cɛ bolokɛnden laban I b'a ci o la I bɛ dɔ ci ten na da jɔsi ka t'i sigi jama. Bajima Mote. Siga tɛ na sa. Ni kuma min nana I bɛ mɔɔ da filɛ ni maa o maa y'i kɔsago a satɔ don. Allahu Akbar. A b'a janto ninnu na denmisɛnw ladilikan don a kana to kuma ta cɛkɔrɔbaw da la dɛ a bɛ maa ka ko dan bɛ yira. I ye denmisɛn k'a bɛ maakɔrɔbaw darɔtigɛ dɔrɔn ɲitakɛla don. Siga tɛ na. O tuma an nana Sɔkɔrɔkadenw Ala sɔnna. ani Ngɔlɔma a n'a Lamini Ala sɔnna. an nana ka na bɔ a ye. Kosɛbɛ. Wurudi minɛnw caman bɛ yen tuubi b'a la wa tuubi y'a dama ko ye tuubi dama ka fara fankelen o de ka ɲi. Kosɛbɛ. Ni maa minnu b'a fɛ ka tuubi kɛ u ka fara fankelen.